ye masa rahamani deli juma tɛmɛnen na k'a ka bi yira an na walasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen ni ka o d'aw ma cogoya min na Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma. An bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la, aw kun sigilen bɛ ka aw ka kunnafoni makɔnɔ Mali kunnafoni point net ale jabarani kan. Nin ye o waati selen ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tɛnɛn juin kalo tile 27 san 2021. A y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, colonel Asimi Goyita ale kɔni ye i kali jamanadenw olu ɲɛkɔrɔ bi tɛnɛn juin kalo tile 7 san 2021. A kɛra CICB o kɔnɔna la, an ka faba kɔnɔna la yan nɔ. Colonel Asimi Goyita a ka nin kalikanko filanan yɛrɛ bɛna tali kɛ fɛn min kan sa, o de ye k'a fɔ ale kɔni bɛna cɛmancɛ fanga ni ka o latɛmɛ kalo 18 o kɔnɔna la. A kun kɛra fɛn min ye sa, o de ye fanga sugusugu kura min ni a kɛra an ka jamana kɔnɔna la mɛ kalo tile 24 tɛmɛnen, min n'a kɛra sababu ye ka dan sigi Ba Ndaw ale ka fanga la fo ka taa se a ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ fana ma, ni o ye Moctar Ouane ye. Nigérienw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ, n'o ye Goodluck Jonathan ye, Goodluck Jonathan min yɛrɛ ni ale ye CEDEAO maaw ka kuma cɛbɔla ye farafinna worodugu yanfan fɛla la sa, ale kɔni kan ka na an ka jamana o kɔnɔna la sini juin kalo tile 8 fo ka taa se a tile 9 ma san 2021. A ka nin nali bɛna boli fɛn min kan sa, ni ye Goodluck Jonathan ye, o de ye farafinna worodugu yanfan jamana ɲɛmaaw ye sigi ka kuma min kɛ Akarakaw ka jamana o kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni an ka cɛmancɛ fanga o latɛmɛli ko ɲuman ye sa, u bɛna sigi ka fɔ kɛ o kan. Nin wagati in na, sogo kɔni ale sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ Bafulabɛ sugu kɔnɔna la, ka taa se Maɲina o sugu kɔnɔna ma. Sogo kilo min yɛrɛ ni o ye sogo boma ye sa, ale kilo tun bɛ ka feere sefa wari 440 de la, nka nin wagati in na a bɛ ka feere sefa wari 550 la. Fɛn min ye koloma ye sa, o tun bɛ feere sefa wari 380 na, nka sisan o bɛ ka feere sefa wari 500 o de la. Sogo feerelaw yɛrɛ, olu y'a jira k'a fɔ ko u ye nin sariya kura in ta bi, k'a bɛna labato bi tɛnɛndonya in na sa, juin kalo tile 7 san 2021. Ko n'i y'a ye sogo kɔni ale sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ sugu kɔnɔnaw la, k'a kun ye fɛn min ye, o de ye k'a fɔ ko bagan, ni o ye misi yɛrɛ, o fana de sɔngɔ gɛlɛyalen don. Kucala kɔɔrisɛnɛna caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu farala ɲɔgɔn kan juin kalo tile 3 tɛmɛnen na san 2021, k'a jira k'a fɔ ko u kɔni bɛ u ka dɛmɛ don an ka wolomasiri tabaw ma cɛmancɛ fanga latɛmɛ ko ɲuman o tɛmɛ sira fɛ sa. Wa u tila tun k'a laɲini an ka wolomasiri tabaw fɛ k'a fɔ ko u k'a lajɛ u ka se ka dɛmɛ don kɔɔrisɛnɛlaw ma, k'a sababuya kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kɔɔrisɛnɛlaw olu bɛ gɛlɛyaba o kɔnɔna la. Nin faraɲɔgɔnkan in yɛrɛ labɛnna faraɲɔgɔnkan jɛkulu min fɛ sa, o de ye UISCO ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Burukina Fasokaw olu fɛ yen nɔ. Burukina Fasokaw fɛ yen nɔ sa, u ka maa gansan maa 100 bɔɲɔgɔnko o de kɔni fagara juin kalo tile 4 sufɛ k'a dugu jɛ a tile 5 o la maa maramafɛntigi dɔ fɛ. A kɛra u ka dugu min na, o de ye Solan ye. Solan, o bɛ u ka jamana kɔrɔnya fan fɛ. Ni maa ninnu yɛrɛ kelen ka nin waleya jugu in kɛ sa, u kɔni ye tasuma don dugu la ani u ka sugu la ka o bɛɛ jeni. A kɛra nɛgɛ su nɛgɛ kaɲa 2 o wagati la. Ni maa maramafɛntigi lakodɔnbali ninnu yɛrɛ sa, u y'a tila tuguni ka waleya cɛjugu min fana kɛ, o de ye RFI maaw ka kunnafonidi la ko u kelen ka nin baara in kɛ sa, maaw minnu fagara u fɛ, olu ka janajaw tɛmɛnen kɔfɛ sa, ni maa ninnu u tilala ka segin ko kura ka na nin dugu tiɲɛni na. Nizeriyakaw fɛ yen nɔ, binkanni wale taara alamisadon ka olu fana ka dugu dɔ ni ka o sɛgɛrɛ, n'o ye Kebi ye. A sababu bɔra u ka bagan sonyɛnaw olu de la sa. Nin dugu in yɛrɛ bɛ u ka jamana o kɔrɔnyanfan fɛ. Maa 66 o kɔni bɔnɛna a ni na fo ka taa se maa 88 ma. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaaw, janni an b'an ka bi kunnafoni datugu sa, an b'a yira aw la k'a fɔ k'an dusukun kamikaminen don k'a sababuya kɛ an ka comédien ba, n'a bɛ fɔ an ka todunkan na, maa min bɛ an layɛlɛ sanga n'a ka wagati, n'o ye Mohamed Musa Gindo ye, n'a bɛ wele ko Ronald. Ronald yɛrɛ sa, bɛɛ b'a dɔn fana ko Petit Dɔgɔnɔ. Ale ka baara bɛnnen bɛ a bɛ to ka dɔgɔnɔkan de fɔ ni ka maaw la nisɔndiya ni a ye kosɛbɛ. An dabama ka wele sera ale ma kunun kari sɔgɔmada, a kɛra lapitani Luxembourg o kɔnɔna la sa. A kɔni ka janajaw bɛɛ bolodara ka bi tɛnɛ o makɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 o wagati, a bɛna kɛ Misirakaw fɛ yen nɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka bada barada nɔgɔya ani fure bɛɛ lajɛlen. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni ka da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Yanni an ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sa, an k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, an ka jɛ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka jɛ ka jamana ye ni k'a jɔ ɲɔgɔn fɛ, ka sababuya kɛ Mali ye anw de ta ye. Mɔgɔ si tɛna bɔ jamana kɔ kan ka na an fasoba Maliba ni ka a jɔ an ye. Anw minnu ye malidenw ye, an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa camancɛ fanga in a bɛ se ka tɛmɛ ko ɲuman ni ka o kɛ. N'Ala m'an ka jɔnya jɔna, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn.